Ambalima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di waati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Eriki Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye novembre kalo tile 15 ka taa bila kare don na novembre kalo tile 21 dolo jate la kawla kalo filanan tile 24 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo filanan tile 30 la doloba fila nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn ye mare ko dolo ni anw ko a ma ko kɔku ni arabuw ko a ma ko mare ko doloba filanan n'o ye Pluton ye ni anw ko a ma saritigi nin doloba fila nɔrɔ de barikalen don a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ Scorpion mɔgɔw ka wagati la bunteni ni ye olu ka wagati ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma Bélier ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw Bélier ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nka a bɛ a fɔ garisigɛ siraw olu de jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ bɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidukanw bɛ se ka ta aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan minnu ni aw bɛ se ka aw jigi da a layidukan ninnu timɛli kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na nin tɛ don giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka fɛn bɛ tali kɛ garisigɛ ta fanfɛla la garisigɛ de ka girin ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya olu sinsinnen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma wasaw ani kunkɔrɔtaw aw jigila mɔgɔw bɛ se ka na donbolo kɛ aw ye walima ka cadeau dɔ di aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na min bɛ se ka aw la nisɔndiya kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko aw kana aw kuma fɔ yɔrɔw caya ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka o bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na dɔgɔkun laban yɔrɔw fanfɛla la ni aw bɛ se aw ka ku ni aw yɛrɛ kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wulikajɔ caman bɛ se ka sabati aw bolo ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'aw ka cɛsiri kamasɔrɔ a tɛna nɔgɔya aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka minnu bɛ cɛsiri ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ka wulikajɔ caya ka se ka lamaga caya ni dɔgɔkun kɔnɔna na olu de bɛ se ka na tare fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ wasa fɛn fɛn sɔrɔ aw bɛ garisigɛ fɛn fɛn sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na a tɛ taa aw yɛrɛ ka wulikajɔ kɔ kuma sira olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ yɛrɛ fana siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma kansɛriw samiya kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina wasiwasiw olu de bɛ aw la hakilina ma sigi nka aw de bɛ se ka sira kelen minɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun tɔ bɛɛ tiɲɛ aw yɛrɛ bolo nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilen dɔw kan k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilen dɔw kan yɔrɔ janfɛ garisigɛw fo ka taa se jigila garisigɛw ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun kuncɛ aw bolo ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na sira jɛlen tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a y'aw hakili to aw yɛrɛ la
kumakan layidukan mana tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn o layidukan ninnu ka bɔ a sira ma. Wa layidukan kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw y'aw jigi da a caman kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ don olu la. Ni aw bɛ se aw k'aw ka ko sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati nataw kɔnɔ kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Wa aw bɛ se k'aw sigi ni farigan yɛrɛ ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wulikajɔ aw ka wulikajɔ sumaya. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 ka na se a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Wa n'i ye aw kelen ye ka gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la. N'o tɛ bonyaw ani karamaw olu ɲɛsinnen don aw ma mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw yɛrɛ fana ka se aw ka ko kɛcogo la. N'o tɛ aw mana dɔgɔyama fɛn fɛn sɔrɔ o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ la. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilen dɔw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka don ko min na ni ko jɛlen tɛ ni aw donna la nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw bɛ coro wa a ko bɛ se ka taa ka aw bolo da. A b'a yira k'a fɔ ko aw ka sira jɛlen ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na. A kɛla cɛ o a kɛla muso ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka sira jɛlen ta ka se ka tile ka se ka tiɲɛ fara aw bolo dala nin dɔgɔkun kɔnɔna na. O bɛ se k'aw bɔ degun kɔnɔna na. N'o tɛ sira jɛngɛnen ni a y'a ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ kasara ye aw da la. A b'a yira k'a fɔ kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni aw bɛ se aw k'aw dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati se la. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jigiya siraw olu barikalen don kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Nka n'i y'a ye aw ye kumasulu fɛn fɛn sɔrɔ o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ aw bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la. Kasaraw olu ɲɛsinnen don aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Kasara minnu bɛ se ka tali kɛ siraba kasaraw walima bugɔli bengani walew aw b'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Kɛnɛyaw siraw olu sinsinnen don. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka novembre kalo tile 23 ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so kalakisɛw. Ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. A ka di aw ye mɔgɔw ka aw lafaamuya cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la. Kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Kumakan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw olu fana kun dalen don aw kan. Ni aw bɛ se ko k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo a laban aw kana ko foyi ta ni dusu ye. Kamasɔrɔ ni aw ye ko ta ni dusu ye dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma a tɔ bɛ tila ka na kɛ dusukasi wɛrɛ ye dusukasi faralen dusukasi kan. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la. Aw ka kun ni aw yɛrɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. A ka ca la o dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka garisɛgɛ balilen dɔw sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw tulo ma dalen don ka waleya dɔw ni aw ye olu kɛ aw ka baara kelen dɔw na aw ye olu kɛ ka tɛmɛ wagati jan fɛ. Aw bɛ jaabi de kɔnɔna olu la o jaabiw bɛ se ka kɛ jaabi ɲuman ye cogoya minnu na. Halisa k'olu kow ka suma. Layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko k'u bɛna aw ka ko dɔw bɔ a sira ma. Halisa gɛlɛya bɛ don olu la sumaya wale bɛ olu la kosɛbɛ. Nka aw fɛlen don aw bonyanen don
ni y'aw ye ka dɔgɔyama min sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o sababu bɔ aw yɛrɛ la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na kumaɲɔgɔnya olu ka gɛlɛ aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yira k'a fɔ kuma aw b'a fɛ ko kuma ka kɛ cogoya min na kuma ka ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ kunnafoni caman min ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw kan ka ta kɛ lamɛnni de ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kɛnɛya sira olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhu ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wa hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun ye. Ni aw bɛ se halisa aw k'a ka wulikajɔ banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka a yira aw la ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma o ye dolo yɛrɛ tɛmɛ cogoya ye. Ni mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin kɔfɛ walima i b'a fɛ ka ko kura daminɛ i t'a dɔn i b'a daminɛ don min na i bɛ se k'an wele 73 35 28 89 an bɛ se ka i bilasira i kan k'i ka ko daminɛ ka bɛn wagati min ma i yɛrɛ ka dolo dɔnnen kɔfɛ. Ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la n tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni ma karamɔgɔkɛ ni mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu n ka foli bɛ a ye n ka foli bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen n kanubaga minnu bɛ Chine n ka foli bɛ u ye n ka foli bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka jamana basigi.